Abu Safna Jara arajo ye Nura FM ye bi kononto ani nani to mi murumuru amela selike ni watina ka bo jala korji kunyumani ale wore dala Abu Safna Jara yana nga do kuna foni bala kono ni la daye sanga ni wati bela jelena amezole kono ko seba koroda o sabuge neta mama jo bolo fifa o joto te anya nyini munye tumara ko fe Abu Safna Jara munye Nura FM la da sigilen do munye sanwosa ibena ka fo carte de fidélité ante 50 ine carte de fidélité Abu Safna Jara ale de quartier muna be ka sababu yeni yata ki ka radio ka deme a demelite dore abisika kisika bomu ye sira jugu nun toro matugum na o sabga ni radio ka dele am domna kombi anga jamana en kono Abu Safna Jara ni mati itenku munye politique mala ina titenku opérateur économique la ni yeni bela jele je Abu Safna Jara sigata la be titenku munye dine nyamala o kum kono la Abu Safna Jara ka radio en ka ke malide on tayi o tita abada malide on deme ko o kum kono la dako wole ko ni oblale no am domna kombi munye carte de fidélité Abu Safna Jara bara nun ko ni adamne la carte de fidélité ni aleta anyo refo Abu Safna Jara abika sababu ye munye taji ko no be taji ka ashela groupe kono la o sabuga nyang prontige ko kele med mena songroy Abu Safna Jara kuna fone akana tiga limanon la ibina ka foka be dime bay ka nyeshi uma afane mana boy Abu Safna Jara aka ja forfait ko akuma amanogo ama jamana kono a forfait ko be tabulum nana foko bi adugolente mashila Abu Safna Jara abika sababu ye ko o dépenser ka chama ko tawla o fane mana boy ale kuna fone diseba munumbe namme wulika joko bla akan ka dugu jogo muganita kuna fone diseba nunu chama be Abu Safna Jara baye ka foku be sani wa do fane obedi ama Abu Safna Jara ko bara nunu fane ko noya o tita abada carte de fidélité ale taliko o do kum kono la carte de fidélité anya ira ka foko 50 € do muye franciko olube segu seme baba Adama Turila wani mamu fane be feka kibara wora ko soro ala 76 33 43 03 Ote 76 33 43 03 Abu Srajantama nebe ambolo dungata kunya independent nebe bonai sabaningala toko de Musa Sayon Kamara Abu Safna Jara independent ni abogo baduru kema woro anita ani woro kabe bitrata duama Desembre kalo klimugwa samba fla ani samugwa ani fla sigata la munye talike anga jamana a constitution kura okan no be kuma anga jamana sara sumba kan Abu Safna Jara bina ka foko wulika jo blala singa abeninga na watini bo wala samunye anga jamana sara sumba yele mo be sika du ala tukumna sumba kura amesoko osisi tukomuna anga jamana okona la kabu doni mun kama muya avant projet aboraka bi Abu Safna Jara muya boka bi ko ni ko o chayara ngame domna kom bi muya Musa Sayon Kamara akafola akumuye jamana fama aye bela jilen bla eka mina okona la bela jilen bla eka mina okona la Abu Safna Jara obe munyira sigata la mamunu ko nun keleme ka gwara ka sebe koroda kaira ka foko munye constitution kura ko nunu manga barake transition ko manga barake Abu Safna Jara jamana fama aye ko bela jilen ka sani kunu jamana fama ay degera kata munye jaraja kulu kura doko bina sigi senga jaraja kulu munanga mako commission kono la bina ka foko ma biduru ani kele Abu Safna Jara olle binu yira soro mu o commission kono commission mena bara de ke avant projet munu obora na betalike constitution kan ka constitution yere bara bela jele na ma fa nanzara kana finalisation ko bara bela jele ke ko ba ka soro ka to di jamana fama ma ko abeso ka to mali dombolo Musa Sayon Kamara ayira ka foko mu colonel Hashim Koita jamana fama o tewa Abu Safna Jara kunu no bena tenendo ma ibena ka foka ko ni degera kota degera mun no be talike commission belebele do ko obena sigi senga commission mun na abena barake kanyishi munya ango constitution ka bela de finalisation ke ko bampeu Abu Safna Jara sebaningala ko kibena ka fo commission ko ma biduru anikele nywana obeni yera sura akona la wa munyo commission na asigira senga Abu Safna Jara ko kleta ani duru de bu bulo ka bara bela jelenge ka ba ka tuka jabi ka ta damu ye jamana fama ale nyokoro ngala ko no be Musa Sayon Kamara ko fo ayira ka fo gibe na ka fo ko munye wati temono na no be octobre kalo klita ani kele no obo okofo Abu Safna Jara munye constitution kura mu no buga sigi senga ni wati labai na ibe na ka fo ko abaro bela jelentara kalfa jamana fama ma no ba avant projet ko fo Abu Safna Jara kalo kele ani ko o temono ko fa ibe na ka fo ko jamana fama ko ni ko aye degera ka boka binti tari ayira ka fo ko ni commission mena sigi ka constitution bara bela jelenke ka ban peu Abu Safna Jara ni
mana kila bara la wa e ko sen ko bara ko be bile wa amenya tare ko buluda sabaningala ko ko ni ekibu kura munna abina sigi senga Abu Safna jara kunna do warake koy munye avant projet munno bora munye afraka yelema munno do ko konnala Abu Safna jara ulubna jatemna kala je yelema munno ulube sika ke Abu Safna jara munye fe munno be no ulube sika jatemine ani fe munno be no ulube sika to watina na tawla kunum ma bidru ani kele munno ndata Abu Safna jara ubena ni bara dike sabaningala ko aku ibena ka foko muyanga jamana fama ayira ka foko ma bidru ani kele Abu Safna jara kulo dalede abina kila to muna ako ma duru ibena ka foko muye président de la transition no ko fora Abashim ko ita era ko fo Abu Safna jara alega ma duru ubena ye ma bidru ani kele na ako no boray no gouvernement no ko fora Abu Safna jara atemu nye sogal ko kala maiga naga jera de kulu ko fo ulu fana bena ma duru ko di abu no boray ibena ka foko muye conseil national de la transition no ko fora abesiante ko fo kolonel Maliki Diaw alena ka jera de kulu ko ulu fana be ma duru ko di Abu Safna jara no boray au conseil de collectivité Abu Safna jara ko be ma kelen ko di conseil économique social et culturel Abu Safna jara ma kelen autorité administrative indépendante ma saba Abu muye parti politique mawye akaja kata fara munye anga la de la fen koro nyana boli kama ibina ka foko lu be ma duru ko di Abu Safna jara ama tola ibina ka foko me solo civil ale be ma saba ko di muye central syndical Abu Safna jara oye mananie munye de groupe scientifique de l'accord oye ma saba Abu Safna jara force de défense et de sécurité obe ma fla ko di ordre professionnel Abu Safna jara ma fla conseil national des personnes âgées ote ma koro ko fo olube ma kelen ko di Abu Safna jara groupement des femmes ni ye ko ke ni ma muso do ala anyala bo man di oye groupement des femmes oye ma joli o de kanga chaya ma fla non na jamana fama non écoutez groupement des femmes avocat défenseur ni ko ni mana ke ko fo muso de ka chaya maduru mun flane jamana fama ka maduru ba muso e ba do ko muso bola équité genre fo muso ka chaya aisa jamana fama ka maduru mun flane e ba do ko muso bola aywa sente ka maduru mun flane muso bala kai gouvernement ka maduru muso bala ngon be mi fo abakurbala muso de ka chaya ni rega jakwa muso ka chaya parce que au flane Abu Safna jara ibena ka fo ko muye groupement de femmes ale be ma fla ko di muye diaspora no ko fora be tukora ko fo ma joli ma fla okay diaspora be ma fla di ngo kai Abu no boray conseil national des jeunes ale be ma fla di okay angata Abu ni ni bela direne ko fara nyonga ibena ma biduru ani kelen ko kon ko soro o ma biduru ni kelen Abu Safna jara sikata la numuna ke mawe mamunu nu akle juru charle no kosobe mamunu mbe akaja ku ya jamana ntabulo ka famu Abu Safna jara mamunu mbe akaja jamana nganya ta ko ko o kanun ko obu ula Abu Safna jara ne ko imbela jele jetemna kala ja kurai ibena ka fo ko munya jara ja kuli munya coordinateur bele kelen ko obina sigi senga rapporteur kelen fena ko obina sigi senga ka fara akadanga uka Abu Safna jara ne degran ko ni ne jede kulu na sigira senga dongo do le tanu nduru do bu bolo ka ko nunu bela jelenge ka ban Abu Safna jara ka soro ka ta bara ka ta di jamana fama ma aywa ko on klala ka fon mon flani anya sama ka bomu ya independent ale konna la sabani ngala to de Musa Sayon Kamara Abu Ibunya Obala Musa Sayon Kamara ka do ka fo bete amba le fo Musa Godi ni ye independent ni ya bla ne ba sama ka gerena ni ka do ka fo ni ye seben min ni ka do ka fo Dawda Sangare ka sebenu Dawda Sangare akui ka do ka fo mi metal ke nyamangola no be talike jeya sania ani bezeya abisika sabati onga mali jamani ngono tumina mi metalike kado ka fo premier ministre wala kado ka fo ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation kado ka fo ministre d'état colonel Abdoulaye Maïga kado ka fo ale ni délégation bele kado ka fo ko utara dépôt final la mi metalike kado ka fo denendo décembre kolo kletan ani konondo temenina mi metalike kado ka fo ministre d'état colonel kado ka fo Abdoulaye Maïga kado ka fo ana baraka min be ni oye Modibo Kone kado ka fo ale ka bara bɛmɛ min ma oye assainissement jeya ani bezeya sika sabati kado ka fo onga jamani akono togomina ta se kado ka fo madame Dambele Madina Sissoko kado ka fo ale fana akume jekulu kono ni metelge kado ka fo jamakulu chama ni kume ningenga nunu ndare kado ka fo numubugula numubugu kado ka fo niye numubugu indaka laje numubugu kado ka fo abe chenfala o komini o kono nana ni metelge kado ka fo numubugula yirala ka fo
dépôt final ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nɔgɔw la a ka jan ɲama minnu ni olu bɛ bɔ Bamakɔ i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ taa bɔ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ laban min na i bɛ wele ko dépôt final i ka dɔn k'a fɔ ko o yɔrɔ o labɛnnen bɛ Numubugu la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ premier ministre la a ka jan i ka dɔn k'a fɔ ministre de la décentralisation n'o ye ministre d'État ye i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga ni nin délégation ye waati min na u taara Numubugu la u y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye Numubugu dépôt final in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ maɲumanko don min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲama bɔnnen bɛ bɔn cogo min na a ka dɔn k'a fɔ nin kɔni ye fɛn dɔ de ye nka min bɛ wele ko dépôt final i ka dɔn k'a fɔ ko o tɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ premier ministre ko nin ye maloyala ko ye nin ye kumasuli ko ye sabula i ka dɔn k'a fɔ jamana in ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na wari min dara nin ko in dafɛ u b'a fɔ la ka na ye k'a fɔ ko o yɔrɔ labɛn o yɔrɔ kɛlen bɛ yɔrɔ tiɲɛnen cogo min na ta premier ministre ka dɔn k'a fɔ ko maloyala ko don ne sabula i ka dɔn k'a fɔ premier ministre ni o ye ka dɔn ka ministre de chef d'état Abu premier ministre ko kuma in bila awɔ hakili a bila dɛ ministre d'état n'o ye ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga i ka dɔn k'a fɔ ministre d'état Abdoulaye Maïga ani ka dɔn k'a fɔ ka taa se Modibo Kone ma ninnu ka dɔn k'a fɔ ɲamanbɔn yɔrɔ min ni a bɛ Numubugu la ninnu y'a ye k'a fɔ ɲamanbɔn ka dɔn k'a fɔ a tɛ Makanba kɔnɔ ɲamanbɔn ka dɔn k'a fɔ a tɔgɔ a maɲi ka dɔn k'a fɔ ministre kɔni n'o ye ka dɔn k'a fɔ ministre d'état ye n'o ye colonel Abdoulaye Maïga a y'a jira k'a fɔ hectare 51 k'o baɲanko k'o bɛɛ lajɛlen de bɛna labɛn i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ dépôt final ye dépôt final min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛna kɛ Numubugu la Numubugu yɛrɛ ani Bamakɔ cɛ ko kilo 35 baɲanko waati tɛmɛ o kan koyi mais k'a dɔn k'a fɔ a bɛ Kulikoro ale mara kɔnɔ Tiɲɛfala ale commune kɔnɔna na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre d'état n'o ye k'a dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga ani k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Modibo Kone ma ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na n'i y'a ta k'a lajɛ Numubugu ɲamanbɔnyɔrɔ min ni o filɛ nin ye ko i b'a dɔn k'a fɔ Numubugulakaw u sɛgɛnnen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ Makanba si kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kasa juguw la ani k'a dɔn k'a fɔ ɲama a bɛ folofolo fo ka don fɔ dugudenw olu ka dugu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o ye fɛn ye min ni a bɛna dugudenw k'u tɔɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement a n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ n'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ hectare 51 min filɛ nin ye k'u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a labɛn o ɲama fɛn o fɛn ni olu bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ ɲama fɛn o fɛn ni a bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ a kɛrɛfɛ duguninw na k'a bɛɛ lajɛlen bi salo n'o nataw la ka taa n'a ye Numubugu la o tuma n'a taara Numubugu la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ labɛn wɛrɛ minnu kan ka kɛ ɲama na a ka jan ka ɲama yɛrɛ k'a bama yɛlɛma ka taa kɛ fɛn wɛrɛw ye i ka dɔn k'a fɔ ko o baaraw ko u na o baaraw boloda min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga n'o ye ministre d'état i k'a dɔn k'a fɔ ministre de la décentralisation a ko i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ Mali a ɲamanko a ka jan i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ a saniya a n'a jɛya ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u tun y'a ta k'a di société dɔ ma waati dɔ la min ni o bɛ wele ko ozone i ka dɔn k'a fɔ ozone baara in tun bɛ o bolo nka a b'i ye k'a fɔ ko n'i ye olu ka baara ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ baara dɔ baara min ni a ma kɛ fɛn sabatilenba ye o ma i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi maaw kɛn bɛ ka min bila kɛrɛfɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka entreprise min ni o bɛ anw yɛrɛ fɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mali yɛrɛ a cakɛda dɔ ye minnu ni kabi waati dɔ la olu de tun bɛ ɲama a bɛɛ lajɛlen salo ka Bamakɔ yɛrɛ k'a jɛ o tun tɛ kɛ o tun bɛ kɛ awɔ o tun bɛ kɛ dɛ hali n'a sɔrɔ Bamakɔ kun jɛlenba kɔni tɛ a waati c'est à dire que nin fɛn ninnu kɔni Abu Safinɛ Jara a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ an yɛrɛ ka souveraineté o bɛ se ka sigi an bolo cogo min na ko in kɛ kun de y'o ye koyi n'o tɛ hali ɲɛ b'o mun na a ka ca dɛ a kuma ka ca an ka taa o kuma min ye i k'a dɔn k'a fɔ ministre d'état ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn k'a fɔ contrat min kun bɛ ninnu ni olu cɛ i k'a dɔn k'a fɔ contrat in ko a bɛ kase wa i k'a dɔn k'a fɔ contrat yɛrɛ ko a kasira koyi o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ta don nataw la k'a di i k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ ale ka entreprise ma i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu ka baara bɛn kuma i k'a dɔn k'a fɔ ɲamancɛ ma fɔlɔ k'olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ka jan ka ni o ye voirie ye i k'a dɔn k'a fɔ voirie i k'a dɔn k'a fɔ o ye anw yɛrɛ ka Mali ka cakɛda ye cakɛda min bɛ yen ni o ka baara a ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲamancɛko ma kuma k'i bɛna dɔn k'a fɔ u bɛna baara in lasigi olu ma o k'a dɔn k'a fɔ premier ministre ko a hukumu ti dɔwɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ souveraineté min n'i da sera o ma k'a dabɔra o de kama koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mara a ka segin so min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara fɛn o fɛn bɛ yen ni an yɛrɛw bɛ se k'o kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko an yɛrɛw ka segin an ka baaraw kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ walimaw la i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni walimaw kun bɛ k'o baaraw kɛ k'o kɛ ni samafuya ye a i k'a dɔn k'a fɔ ko fu sirilen filɛ o da la premier ministre i k'a dɔn k'a fɔ ministre ministre de l'état Abu i k'a dɔn fɔ an ka taa i t'a ten dɛ kana nin ka foto dun ayi mais kojugu tɛ o a kuma a ma kɛ ka tɛmɛ yan k'a fɔ dɛ ministre d'état i k'a dɔn k'a fɔ a ko n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ colonel ye colonel Abdoulaye Maïga ministre de la décentralisation ale don o tɛ porte parole je répète don
Je répète pour une deuxième fois. Awo, porte-parole du gouvernement. Amaba. Odo. Alors. Allez, Je répète pour une deuxième fois. Awo. Qui cadre qu'a fait Mali a ka souveraineté bi se ka sigi a ma to mina. O de sababu la cadre qu'a fait una fere ni dabali bela jele tige. Aka ja cadre qu'a fait voiri. No ye cadre qu'a fait nyamanche jekulu ye. Cadre qu'a fait ulu ka se ka bare bela jele ke. Sai cadre qu'a fait on ga jamani on bi se ka sigi an ga souveraineté kono to mina. Patrifle anye mi mo indépendant kono Dawda Sangare ali ka seben. Abu Sabna jira Dawda Sangare amba fu ne be nugume ka mbulo mba kari ka do. Abu mbe boni sebanyo ko mako so de Bamako. Abena ta abu munye koro konyo. Ale tita dinga kono donko abada koro konyo kosobe Umar Angoiba dogona ke akumara Abu Sabna jira akomuye sema mauye sikatala dabu ye sunoko otuye ibina ka fokomuye Desembre kalo kleta ani nani temene abu ni akli bala sema na ale kofra abe munye bamanji koronu abu olu kofo mamunu ngara sababu ye kanani gelaire anga jamana ale konala sikatala Abu Sabna jira muye sema maudo ako Desembre kalo kleta ani nani temene ibina ka fokomuye sema mauye laini ke kanyeshi muye media internationalement ko lu ka feren dabali ko ke jona ka sigiga fodo ko hotelia ulu ne ba maliba ani nyogonche wa ya la ni folo ka foko mu sigiga fo na manya ka foko obike ko kana ke mali dugukolo yede okon o sanfe Abu Sabna de la munye médiation internationale am domna combiner anyem na lendo Algérie jamana ulu bolo ulu ko ni murti ko ko fare ko bolo da kanya simu sima mauma kaira ka fo ni aklata muno oflalata ka foko nwanye ballen ko ka ke ani ka foko mu na manya ka foko onwanye ko okweke ko katake munye Mali ira kokan ako nywanye ira tike jango katake Mali kokan ibina ka fo médiation international mau abu oli okorofa ko shele kanya se munye médiation international mau ko jabima Abu Sabna dra munye sema yo tabali ka sa ko shide bi no bebe tarata do ma ibina ka fo ko munye sema mau wiye wole ko ni bila uka tonde bela jile uma mama de be aka jakibi yere ye munye accord d'Alger o konala ma jere jakulu munum be no lu bulona bla accord d'Alger la Abu Sabna dra ku be na nywanye bele ko boloda bi munye kidali ko fe sabadingela ko ako munye cadre stratégique permanent no be CSP o kofo na ale kofura abe munye mouvement centre de l'accord d'Alger pour la paix et la réconciliation abu o kofo Abu Sabna dra munye coordination des mouvements de l'Azawata ani kata fara munye plateforme du 14 juin kan ana nyona chama sigata la ko wele ko ni blala o bela jile mabi ku ka nyan soro munye kidali o dugukolo o sanfe Abu Sabna dra munye sabaningela ayira ka fo ku ye ma do soro o ma o teka to dore o de Atay Ag Mohamed ni yaji temena kalaje ale sema o dishi belebele do koni uye ale o yaira ka fo o la jere kunde dore Abu Sabna dra ka akilna taw ku fale munye accord d'Alger ira ako abina ke toji ani sana na tola no be 2023 o ko fo ubina bara belebele jumene nungu o boloda ko tigata la ko la jere o ka bi la jere Abu Sabna dra ko abina bulu o kan ngasabani ngala ko ako abeni kana watini bo ibina ka fo ko mi semai Abu Sabna dra ku koni une Mali marabagaw gela ko ni ko o chaman ko obu unu nyogonje kanye shi munya accord d'Alger kan akoni accord d'Alger ra jatemina ka laje Abu Sabna dra sanshegi bolono bla o kera ni seba ina no be talike accord d'Alger Mali ane bamanju koro ude nyoanchela ula Abu Sabna dra kabi bolono o kera la foka na blame domna kombi sigata la munya accord d'Alger ka alla jera maya Abu Sabna dra ko baro keleme gela bele ko sobuga ma chamaya do ka foko gela ko ni ko oba akono ngame domna kombi abina fo médiation international o koni ye fien ka tabolo ko ye koy o ro kum kono la o lu kon yu ban munye sema mawe la ini munke ka fo ko nyanye ballo o ka ke ani ka ta fara ko munye na manya ka fo ka abike yoro la ko kana ja Mali dugu kolo era o sanfe Abu Sabna dra na manya ka fo ko munye médiation international maw o lu kon yu ko fo ko shele kanya simu ye sema mawma amedom na kon bibi na ka fo ko bulika jo konin ko abe fitena u bolo o sabike munye binyanye munu ubuna ke Abu Sikata la ko accord d'Alger Abu Sabna dra ubina kuma o kan o fana mana boy akaja san 2023 ubena bara belebele bena ko boloda ko kuma fena bina ko uka Abu Sabna dra niyo ko njete mina ka laje munye nyini ngali fatriga ba no be Umar Angoiba ko fo ako nyini ngali demado ko otomi ko be sigibi ako munye jatika wa esere bele nunye no be talike munye makoro nunye esere belu munye bani koro nun ko tawa Abu Sabna dra ubena tugu munye médiation international aleka décision o kowa wolma ubena bara jumene fena ko boloda dona na tawla nyini ngali flen ko ni atomi ko asigile
mɛ nka sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ninnu bɛna ɲɔgɔn ye mun kɔni ko o kɛ bi a b'u siga t'a la ko ɲɔgɔn ye u yɛrɛ ka fɔ la k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ko o de kɛ Mahama de bɛ a ka diya k'o ka laɲini ye ko accord d'Alger ko a ka appliquer Abu Safinɛ Jara k'u n'o bɛɛ lajɛlen de bɛna ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo fɛ bi Abu Safinɛ Jara a gɛlɛyalen don fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen don o sabu kɛ mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'o bɛ terroriste jɛlɛjɛkulu kofɔ État islamique ani groupe mun bɛ n'an ka ma groupe de soutien à l'islam n'o et aux musulmans JESIM Abu Safinɛ Jara olu ni État islamique ka sɔ ko a tɛ ka fi da kelen kɔnɔ bi n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ k'olu ka sɔ tɛ ka fi da kelen kɔnɔ o kɔlɔlɔ k'o bɛ taa bi mun ye duguladen minnu m'a min u m'a bɔ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ ko a bɛ taa bi olu de kan a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ hali waati tɛmɛnenw na i bɛna ye k'a fɔ ko min ye sema ye Abu Safinɛ Jara a ye jɛrɛjɛkulu dɔ k'u sigi sen kan ka opération dɔ k'o baara k'o boloda walasa mun ye basigi o bɛ se ka na jamana o kɔrɔnfɛn fɔ la cogo min na nka mun ye taama mɛnɛ sisi ma bɔ u ye o opération tarikiti minnu k'o sigi sen kan Abu Safinɛ Jara o yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka jatigɛ wale kɛba kɛli ni a juguya an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ nafa kɔni filɛ nin an y'a banɛngɛma ka bɔ mun ye fasiri mun bɛ n'an kama ko Soir de Bamako Omar Angoiba ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la nin ko in kɔni ayiwa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka timɛ ko ɲuman d'an ma dɔrɔn o tɛ e t'o to yen an ka taa an ka taa Bedi kado ka fɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn hali bi min ni o cogoya ko Soir de Bamako min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ jamani a kɔrɔnyanfan la i ka dɔn ka fɔ min ni o ye Mali a kɔrɔnyanfan ye i ka dɔn ka fɔ gɛlɛya belebele tɛmɛna i ka dɔn ka fɔ waati tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ anw ka armée ka dɔn ka fɔ a ye wulikajɔ sɛbɛ boloda Laya Jara a kumana i ka dɔn ka fɔ armée min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ k'u to patrouille la patrouille n'o ye wulikajɔ ye wulikajɔ min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ larawuli u ye a boloda min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ jatigɛbu wale kɛba maa 7 Baɲango a ye ka dɔn ka fɔ ko u ye olu fa dugu min na o cogoya ko Tina Ama u b'a dabila Ama u bɛ bɔ talikɛ ka dɔn ka fɔ armée la wulikajɔ kɔni u ye a sɛbɛ boloda ma ye ka dɔn ka fɔ armée kɔni kabini waati dɔ la min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye jamana in kɔrɔnfɛ dugu dɔw ta k'a lajɛ jatigɛ wale kɛba minnu bɛ yen ni olu ka dɔn ka fɔ JESIM ye ni ka dɔn ka fɔ État islamique mɔɔw ka dɔn ka fɔ waati bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ bɛ tɛmɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ka jan i ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i yɛrɛ kɛ faama ye bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i yɛrɛ kɛ masa ye sabula i ka dɔn ka fɔ territoire yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko anw ka armée tɛ o yɔrɔw la bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔ o tigi ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko o de bɛna ni gɛlɛya ye u yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ ninnu yɛrɛ dama kɔni nana kari ɲɔgɔn na sanga ani waati i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ dama bɛ ka kari ɲɔgɔn na o kuma ko n'i ye Gawo ani Niger furancɛw ta k'a lajɛ sanga ani waati i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko voyagekɛlaw n'o bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ mobilibaw la maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ taama kɛ nin siraw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani waati k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ bingani walew la o bɛ ta ka i k'a dɔn k'a fɔ sira a bolibaw k'u sɛgɛrɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ bɔ Gawo ka taa Niger a ka jan minnu bɛ bɔ Niger ka taa Gawo i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati binganikɛla dɔw a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ rebelles n'o bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda Meneka mara fana ko u bɛ o tɔw la ma i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati ninnu yɛrɛ dama kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ kari ɲɔgɔn na bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'i yɛrɛ kɛ yɔrɔ a tigi ye u yɔrɔtigiya hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ kari ɲɔgɔn na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée la n'o bɛ talikɛ aviation na a ka dɔn k'a fɔ aviation kɔni waati bɛɛ lajɛlen na olu bɛ larawali k'a boloda o larawaliw kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛnna ni jatigɛ wale kɛbaa fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ ko u ti maa bɔ maa rɔ i ka dɔn k'a fɔ armée kɔni ko u bɛ gɛlɛ u b'a wuli cogo min u b'a wuli o cogo la min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ nin don tɛmɛnen in na i ka dɔn k'a fɔ jatigɛ wale a kɛbaa maa 7 Baɲango i ka dɔn k'a fɔ ko armée kɔni tora i ka dɔn k'a fɔ a ka patrouille la n'o ye larawali ye k'a boloda o larawaliw kɔni taara sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na armée kɔni i ka dɔn k'a fɔ ko u ye gɛlɛ u ye a wuli maa 7 k'olu tora la u b'o la o tɔ ye ji de kɛ butɔn na ayi n ko n bɛna mun f'i ɲɛna terroriste ninnu kɔni bɛ ka Ala deli de o ni armée yɛrɛ kani kari ɲɔgɔn na sisan u ka mɛlɛkɛ ye u ka fisa u ka armée ye aramu ka mɛlɛkɛ ni mawutu jɔlen u ɲɛkɔrɔ an bɛ don min na komi bi Abu Safinɛ Jara u ka fisa u ka armée ye siga t'a la dɛ
fasiriba ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ Gawo o yɔrɔw la ka taa se fɔ Tesiti yɔrɔw ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin zone in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ armée kɔni ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ banmanji minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn na nin yɔrɔw la haka ja i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka dicta n'o ye diyagoya fanga k'a ta kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugumisɛnnin maaw k'u sɛgɛrɛ haka ja i k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka olu dagajugu k'a ta ka bɔ nin dugudenw da la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ armée la u ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Gawo ani Niger ta k'a lajɛ Gawo ani Niger furajɛw ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ armée aérienne ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ aviation aérienne ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɛyalen bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko armée kɛ bɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ avion minnu bɛ u bolo nin waati in na sabula i k'a dɔn k'a fɔ avion ninnu u dagosi ka bon kosɛbɛ wa avion ninnu i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kɛlɛ u bɛ a kɛ i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kan ka kɛ kɛcogo min na an bɛ waati min na komi bi ko armée kɛ bɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda wa i k'a dɔn k'a fɔ ani Niger cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko basigi ko a sabati mɛ ayiwa Masiri filɛ an ye min mɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn Abu mun ye soir de Bamako baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ fo ne bɛ n kele kun bɛ n bolo maa kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye u ko ale spele ma ko soir de Bamako Abu Safinɛ Jara lakana o tɛ dugu o dugu la o sentigɛ o y'i jɔ i ka ma kɔnɔ ye mun ye Laya Jara a kumana soir de Bamako o kɔnɔ a ko an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara anw ka jamana a camancɛya bolo o fɛ siga t'a la ko mun ye armée ye a bɛ ka kata ba naani k'o sɛbɛkɔrɔ wuli armée Mali Abu Safinɛ Jara siga t'a la n'o bɛ anw ka lakanabaaw ko fɔ an bɛ don min na ko bi siga t'a la jatigɛ wale kɛbaa ninnu ka u ka mɛlɛkɛli mawutu Abu Safinɛ Jara u k'o jɔlen u ɲɛkɔrɔ u ka kusa u ka armée malienne jɔlen u ɲɛkɔrɔ o de hukumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun y'an ka jamana camancɛ bulu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye armée malienne Abu Safinɛ Jara u ye susuli k'a sɛbɛkɔrɔ kɛrɛ mun ye maa minnu bɛ n'olu bɛ kɛlɛkɛcɛw ko fɔ kɛlɛkɛcɛw minnu n'u bɛ salafisi olu tɔgɔ la n'o ko fɔra a tɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ wa État islamique du Grand Oussara kɛrɛnkɛrɛnla mun ye secteur de Boni o mara o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara mun ye cɛden de surutula i n'a fɔ dimɔgɔw armée fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko secteur de Boni Abu Safinɛ Jara armée ko a ye wulikajɔ kɛ kɛlɛkɛ pankuru minnu b'o o bɔ an bolo an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko kabako k'o bɛ ka wuli o de hukumu kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko aviation malienne Abu an ye wulikajɔ ne cɛsiri k'o kɛ Boni o mara o kɔnɔ la o sabu kɛ a bɛ nin kana waati jan bɔ mun ye Boni mara kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa minnu bɛ yen u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maaninfin k'u sɛbɛkɔrɔ sɛgɛrɛ u ye gɛlɛya ta ka armée malienne k'a sɛgɛrɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye Burukina kɛlɛkɛcɛw la Abu Safinɛ Jara u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka nin bɛɛ lajɛlen k'o sɛgɛrɛ secteur de Boni Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko mun ye terroriste n'a bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ u ɲa da yɔrɔ yɛrɛ de don koyi a ko ni yɔrɔ in jateminɛ k'a lajɛ a bɛ Mɔti ani Gawo a b'o dancɛ o de kɔnɔna u la wa yɔrɔ mun don a ka jugu fo k'a fɔ ko a ka jugu o sabu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu u bɛ taa sira de da maaninfinw ɲɛ mun ye mugu pɛrɛntɔ o bɛ don dugu jukɔrɔ a mugu pɛrɛntɔ dɔw i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye armée malienne o bɛ na yɛlɛ a kan maa dɔw ni o bɛ to o la a ko mun ye secteur de Boni a ka ja ko hali ni ye force barikani jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara k'u ye kabako k'u da olu kan waati tɛmɛnenw na o de kun kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye armée malienne a ko an ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ mun ye dugu min bɛ n'an k'a ma ko village de Boni o mara o kɔnɔna o la mun ye jatigɛ wale kɛbaa minnu tun bɛ yen nin waati na n'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka armée malienne k'a sɛgɛrɛ a ka ja fo ka taa fara mun ye Burukina sɔrɔsiw kan Abu Safinɛ Jara siga t'a la kataba naani ko o wulila mun ye anw ka armée malienne kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo nin waati na n'a bɛ pankuru ko fɔ Abu Safinɛ Jara an taar'u dalajɛlen k'o faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan Abu ɲanga di nin ye ɲanga di nin ye o ɲana Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye armée kɔni y'a ye i ta kɛ bunteli o bunteli Abu Safinɛ Jara a ma ɲɛ mun kɔ mun ye jatigɛ wale minnu bɛ a ka ja k'olu ci ma ban fɔlɔ siga t'a la olu ye duuru kɔni k'o don fiɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye anw ka chef d'état major des armées du Mali Abu Safinɛ Jara ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu u ka base dama mun tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na jamana camancɛ bolo yɛrɛ fɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Boni yɛrɛ o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara k'u tun bɛ wulikajɔ caman k'o kɛ hali yɔrɔ wɔɔrɔ la ko mɛ k'u bɛ tɛmɛ Boni de fɛ o Boni u ka daga minnu tun bɛ bi an bɛ don min na ko bi an y'a bɛɛ lajɛlen dakolon ci ni ka a filekolon ci o hukumu kɔnɔna la ko hali n'i sela ka t'i da mun ye Mɔti o mara kɔnɔ a ka ja ka tɛmɛ Segu yɛrɛ fana fɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw fana bɛ yen ko jatigɛ wale kɛbaa ninnu u tun kɛlen bɛ ka sunɔgɔ k'o tigɛ ka bɔ maaninfinw ɲɛ la nka an bɛ don min na ko bi u ka daga mun fana n'o kuncɛ minnu bɛ o yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu na armée y'o dakolon ci ni ka a filekolon ci Abu Safinɛ Jara tɛgɛ sera ka da minnu ka tɛgɛ ko o dara olu kan wa maa minnu fana n'o
ni tura nin ko in na n'o bɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye kɛlɛ mun na a kɛlen filɛ nin bon ni kɔnɔna la anw ka armée maliyɛn ni an y'an ka kɛlɛkɛ pankuru minnu k'u labɔ ka marifa ka kisɛ yɛrɛ k'a sarada mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu kan Abu Safinɛ Jara ko a baara ko a gɛlɛyal'u bolo kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara nin yɔrɔ kofɔlen n'a bɛ zone de bonni n'a b'o kofɔ ne nin yɔrɔ in lakanala a bɛ kɛ sababu ye mun ye Mali ani Burukina dancɛ Abu Safinɛ Jara lakana caman ko o bɛ se ka na o kɔnɔna la o sababu k'a yira k'a fɔ n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen jateminɛ k'a lajɛ n'o bɛ bonni kofɔ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara embuscades bɛ kɛ wa siraw bɛ taa da maaw ye wa dɔw yɛrɛ fana kɛlen bɛ k'u ɲami maaw na olu ye bandimisɛnninw ye olu fana bɛ taa sira k'o da maa ni fu ɲɛ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ kofɔlen in na a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ nin na waati nin bɔ min ye nin groupe terroriste ninnu ye u kun kɛlen bɛ ka taa Amadu ko yɛrɛ de k'o sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ nin sira kofɔlen in kan n'o bɛ bɔ nin kofɔ nka an bɛ don min na ko bi Abu armée maliyɛnni u y'a yɔrɔ in k'a dakolonci k'a filekolonci k'a sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen k'a k'a kɛnɛmaminɛn Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla ye ka bɔ soit de Bamako kɔnɔna la Abu i bonya o b'a la tabarikala bidi kɛra k'a fɔ ne bɛ n bolo don sɛbɛn min ni o cogoya ko Nouvelle Horizon min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Fatumata Dunbiya ale kumana Fatumata ko di min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ambassade américaine na l'américain k'a fɔ États-Unis olu ka ambassadeur k'i k'a dɔn k'a fɔ a ye wele kan da kɛ ko mun bɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka ressortissants n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ bɔ États-Unis u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali ma a ka jan Bamakɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ fête hukumu kɔnɔna ye san laban fête minnu ni olu bɛ sen nɔ k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni hukumu kɔnɔna ye k'a dɔn k'a fɔ ko jandon yɛrɛ lɔ a kɔrɔ ko kaɲi kosɛbɛ ambassadeur a ka jɔ an ka dɔmɛ a ka jɔ an ka dɔmɛ san o san o bɛ nin kɛ san o san o maa bagabaga ta nin san o san ka baara de ye nin an ka taa min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur la n'o ye États-Unis ambassadeur ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye nin sigi a ye a kɔrɔfɔ a ye a lase sabula i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni san laban ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ san o san i k'a dɔn k'a fɔ san laban waatiw ma se kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛti minnu ni olu b'i boloda i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur a y'a jira k'a fɔ a caman na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ dugudenw sɔrɔ o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ États-Unis a ye k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛti laban minnu ni olu bɛna kɛ nin waati labanw na ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ san laban fɛtiw ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ a ɲini u ka ressortissants fɛ ko janton yɔrɔ la a kɔrɔ ko kaɲi kosɛbɛ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ressortissants fɛn o fɛn ni u bɛ États-Unis to a la ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la nin waati in na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ taa ka segiw la k'u janto taa ka segiw la minnu bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔnaw taa ka segiw la yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko lieu public a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ se k'a dɔn k'a fɔ o foroba yɔrɔw ma ani k'a dɔn k'a fɔ jamajɛrɛ yɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ talikɛ ekɔlisow la diinɛ bato yɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma minnu ni olu bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔngɔ yɔrɔw la nangu yɔrɔ awɔ aw ka dɔngɔ yɔrɔw olu o hɔn k'u k'u kɔlɔsi yen fana la nin yɔrɔ bɛɛ k'u k'u janto nin bɛɛ la an kɔni ye malidenw ye an tɛ se ka bɔ an bɛ yan an ka taa min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔngɔ yɔrɔw la ka taa se k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni jama kɔni bɛ kafoɲɔgɔn kan o yɔrɔw la i k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲinini bɛ ressortissants fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɔrɔ la nin waati na sabula ko n'i ye san laban waatiw ta k'a lajɛ min ni a bɛ wele ko banditisme ani criminalité n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya ye ani k'a dɔn k'a fɔ bandiya o walew ko a ɲɔ a bɛ sɛbɛn ɲɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ san laban na i k'a dɔn k'a fɔ bandiw caman de bɛ yen a ka jan jatigɛ walew yɛrɛ kɛbaaw caman de bɛ yen minnu ni olu b'u ka kɛlɛ k'a planifier n'o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ nin waati laban na u bɛ se ka ban ka don jama la cogo min na ka caniw ta ka maaw sɛgɛrɛ o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ ambassadeur n'o bɛ États-Unis to a la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ressortissants fɛn o fɛn bɛ yen ni u bɛ Mali kɔnɔ a ka jan minnu ni olu bɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɔrɔ la nin waati na a ka jan taa ka segi ko u ka a nɔgɔya sabula i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ san laban waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ yen san tɛmɛnenw na a kɛra kɛcogo mun na o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen États-Unis to a la ko bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la nin waati laban in na kunnafoni filɛ nin an ye min mɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Fatumata Dunbiya ale ka sɛbɛn don Abu ne bɛ Keleku indicateur du renouveau n bɛ bɔ ni a ye n'i y'a bɔ ko 3696 ka bɛn tarata don ma décembre kalo tile 20 Abu Safinɛ Jara dugutigi Denbugɔ o ne sigi o tɛ bɛn i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun kumalen don an
k'a ma ko ode a y'a yira k'a fɔ dɛmɛ mun n'a tun bɛ taa ka ɲɛsin parti politique ma musaka mun n'a tun bɛ bɔ an ka jamana wakane kɔnɔ ka di parti politique ma Abu Safinɛ Jara n'a tigɛra a bɛ nin kana waati nin bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye formation politique ye n'a ko fɔra a tɛ parti politique a t'o ko fɔ wa hali bi u bɛ ka dɛmɛ k'a laɲini dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini don min kama coup d'état kɔni ko a kɛra Lajiburama Fanga ale kɔni o dafirila Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko nin dɛmɛ kɔni ni musaka mun n'a tun bɛ ta ka di parti politique ma dɛmɛ kɔni ko a tigɛra pewu o de kun kɔnɔ la mun ye parti politique dɔw kɔni ye Abu Safinɛ Jara de ka ɲɛsin dɛmɛ tigɛli ma Abu Safinɛ Jara a ko k'a ti ka ko olu la koyi sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na olu kɔni bɛ bɔ u bɛ foronto cogo min na u bɛ foronto o tɛ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lajɛrɛ mun o kɛra ADEMAPJ maaw fɛ n'an ka ma ko ka 18e conférence nationale de l'ADEMAPJ Abu o kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a kɔrɔfɔ in ko a sɛbɛkɔrɔ kuma la ye dɛ kuma kɛra nin kɔrɔfɔ in kan ye dɛmɛ mun n'a tun bɛ ta ka di parti politique ma ADEMA ka nin kɛnɛ in kan siga t'a la ko da kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ donna a la Abu Safinɛ Jara n'i ye ADEMA jateminɛ k'a lajɛ ADEMA ye parti minnu maaw ka kekun kosɛbɛ o de kun kɔnɔ la olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ an bɛ don min na komi bi k'u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ tɔndenw ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u k'u bolo k'o fara ɲɔgɔn kan kalata minnu n'olu bɛna n'o bɛ tali kɛ masakɛ kalata la ani ka taa fara mun ye kalata wɔɔrɔw kan u yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo k'o fara ɲɔgɔn kan dɛmɛ o bɛ se ka ta ka parti kɔni ka a sɛgɛrɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye dɛmɛ in jateminɛ k'a lajɛ hali anw kunnafonidilaw jateminɛ k'a lajɛ kɛ dɛmɛ mun fana n'o tun bɛ ta ka di kunnafonidilaw ma Abu Safinɛ Jara o fana bɛ mun ye Bama a da kɔnɔ nin waati in na maa t'a dɔn sanga waati mun na Bama damina fara k'o bɔ a kɔnɔ Abu Safinɛ Jara a ko mun ye nin baara mun ni a bɛ ka laɲini mun ye parti politique maaw fɛ siga t'a la u kɔni wele k'o sɛbɛkɔrɔ da jamana faamaw ma k'a yira k'a fɔ ko nin y'olu ka sariya nin y'olu ka droit de ye nin y'olu ka droit de ye dɛmɛ mun n'a bɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko olu ka droit de don o dɛmɛ ko ni a bɛ ta ka ɲɛsin olu ma k'a bɛ kɛ sababu ye Abu olu k'u ka militants k'u former siga t'a la k'u ka militants k'u former parti politique yɛrɛ ko la k'u ka militants k'u former kalata nata o la ko dɛmɛ musaka mun n'a tun bɛ ta ka di olu ma ko musaka in bɛ taa nin sira o de fɛ Abu Safinɛ Jara nka n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ an bɛ don min na komi bi siga t'a la hali parti politique dɔw n'olu kɔni bɛ ka kule k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye dɛmɛ u tɛna ja kɔ bi wa u tɛna ja kɔ sini a ko mun ye maa fana bɛ ale politique maa ye n'an k'a ma ko Abubakar Sidiki Fɔnba ale tɛ sarakatigi ye wa Abubakar Sidiki Fɔnba wa maa don maa mun na a bɛ CNT yɛrɛ fana a b'o kɔnɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ale ko baara ɲuman foyi ma kɛ Abu Safinɛ Jara ka dɛmɛ mun n'a tun bɛ ta ka ɲɛsin parti politique ma a tigɛli Abu Safinɛ Jara ko baara ɲuman foyi ko o ma kɛ k'a bɔ mun ye Abubakar Sidiki Fɔnba a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ni dɛmɛ mun n'a tun bɛ ta ka ɲɛsin parti politique ma Abu Safinɛ Jara nafolo ninnu ko a tun bɛ ta kɛ ka maaw de san ka maaninfinw san ka kala k'o ta Abu Safinɛ Jara o fana bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dɛmɛ in tigɛli Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye mun ye parti politique caman tun bɛ yen u ka sièges tun bɛ sigida ni sigida mun na a sièges bɛɛ lajɛlen ko datugura parti sièges datugura wari bɛ bɔ wari tɛ u sigi parti tun bɛ balo nin de la n'o tigɛra diyagoya siège ka datugu siège caman datugura dɛ o n'o tɛ i taa o taa siège ninnu na i bɛ taa jeunes dɔ sigilen sɔrɔ yen i bɛ taa jeunes sɔrɔ yen o dama c'est à dire waati bɛɛ duman de tun bɛ yen duman awɔ an ka siège kun ka di fɔlɔ dɛ parti siège n yɛrɛ delila ka wa n bɛna min f'i ye parti dɔ siège filɛ nin ye tun bɛ Kati i y'a faamu an yɛrɛ tun bɛ taa yen kuma caman samedi o samedi sogo kɔni a bɛ saga dun tun bɛ da furu la a bɛ saga dun awɔ faso ka wari a dira aw ma k'a ka ko ya a ma d'a ma an ka ko ye kɛ mais n tɛ ka parti labalo ye wa ka parti jumɛn labalo parti tun bɛ labalo ten a fɔ a bɛ k'a yɛrɛ labalo de parti denw ma balo o tɛ parti labalo de wa an ka mugan na ne bɛ k'a ɲɛ f'i ye de bawo ne tun b'a kɔnɔ kɔrɔlen n b'a dɔn min b'a kɔnɔ a ye b'a dɔn kɔni o tuma ni dɛmɛ tigɛra i y'a faamu il va de soi que siège ka datugu c'est clair ça parce que n bɛ k'a f'i ɲɛna wari min tun bɛ di a tun bɛ kɛ ka siège labalo ta de minnu bɛ kɛ siège kɔnɔ sanga ni waati olu bɛ sara i y'a faamu dumuni duman tɛ kɔ tigɛ te tɛ kɔ tigɛ a kun tɛ tigɛ o n'a fɔra ko ka gouvernement ka dɛmɛ tigɛ an na il va de soi que an ka siège ka datugu cɛ aw ka yɛrɛ fondation ko ye a ma nɔgɔ dɛ ala non olu yɛrɛ tun b'u yɛrɛ ko a ma quoi Abu Safinɛ Jara ko a kɛra sababu ye ka siège ninnu caman kɔni ko o datugu Abubakar Sidiki Fɔnba sarakatigi a y'a yira k'a fɔ ni dɛmɛ mun na a bɛ ta ka ɲɛsin parti politique ma Abu ko n'a tigɛra k'a bɛ kɛ sababu ye ka baara camanw de kɛ jamana kɔnɔna la wa k'a bɛ kɛ sababu ye Abu Safinɛ Jara jamana wakane ko fana bɛ fa tɛntɛn o kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dɛmɛ mun n'a tun bɛ ta ka ɲɛsin parti politique ma an bɛ don min na komi bi Abubakar Sidiki Fɔnba mun ye sarakatigi ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale fɛla ko tɛ bi
ko ale fɛla ko tɛ sini wa ko dɛmɛ ko a man ka d'u ma Abu Samanikila ko a ko ni hakili bala mun ye Mokhtar Wane fanga waati san 2021 parti dɔ kɔni ye muruti kɔni ko fari yɛrɛ k'a boloda pewu k'a yira k'a fɔ ko mun ye Mokhtar Wane n'a ma olu ka dɛmɛ k'a di ko a ka démissionner o kɛra yan 2021 refondation do donc ni refondation ko min i bɛ sɔn o ma a bɛ sɔn o ma dɛ u ka sɔn o ma a b'an kɔni bɛ don min na ko bi parti tigiw ka sɔn o ma awɔ u ka fɛɛrɛ dɔ ɲini u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parti bɛ se ka balo cogo min na siège bɛ se ka alimenter cogo min na dɔw b'an ka jamana in kɔnɔ n'olu ka baara ye politique de ye i b'o kalama bon mɔgɔ man k'i ka baara bɛɛ politique dama ma ko dɔ kan ka na ala cɛ baara t'u la politique kɔ o mɔgɔw bɛ yen mɛnɛ olu bɛ balo politique la an ka politique maa ba dɔw bɛ yen u ma deli ka kɛ fonctionnaire jamana in kɔnɔ awɔ ça je connais ça awɔ a caman de bɛ yen minnu ma deli ka kɛ jamana in cadre fa si ye hali n'a y'a sɔrɔ kalan bɛ u la nka u ma bila cakɛda si la fonctionnaire tɛ ayi u ma deli ka kɛ foyi commerçant tɛ ayi nka olu de bɛ ka u tɛ baara yɛrɛ la sa politique kɔnɔ abu tɛ baara yɛrɛ la u kɔni tɛ baara la u tɛ baara la baarakɛbaliw don u bɛ balo politique de la polo pala la ten dɔrɔn politique la nin mana kɛ tan an bɛna mɔgɔ in sɔri yan wagati dɔ la a suruntu dɛ furanjɛni ninnu u bɛ balo ten ala k'a ɲɛ ka d'an ma arajo in nura ye fɛn min ye 94 tɔmi murumuru 5 an ka wele sira 76 33 43 03 an ma ɲini Gawusu Keyita fɛ jata a ka ti minnu na ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kura ye ka na kunnafoni kala a tɔ barati tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wuridala la wele sira 76 33 43 03 ni waati na mu ye Dirisa Keyita kɛngɛleri wasolu kɔnɔna la an ma n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo Damisa Solomana Sanogo Damisa tigi an bɛ foli k'o lase a ma nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a Sanogo ne ka taa Abu Sirajanta ma hali bi an bɛ taa Nouvelle Horizon ne bɛ n bolo kari ka don bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Alpha So fulakɛ a kumara Abu Safinɛ Jara a bɛɛ n'a ta mun ye tigɛ toli kelen o bɛ tigɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ni ka a ɲaami o de hukumu kɔnɔ la ka ɲɛsin mun ye bandiya yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnla faaba n'o bɛ Bamako kofɔ Abu Safinɛ Jara nin tɛ kibaruya duman ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nin ye sɔrɔdasi dɔ ye sɔrɔdasi mun n'a bɛ armée de terre o kɔnɔna o la siga t'a la tɛgɛ taara ka da a kan ne ka d'a kan k'a sɔrɔ a bɛ bandiya wale Abu Safinɛ Jara a b'o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla n'o de bɛ Alpha So ko fɔ a y'a yira k'a fɔ nin san laban in na Abu Safinɛ Jara mun ye Bamakɔ a ka kalan o de kaladen da ye i bɛna ye k'a fɔ ko su tɛ tile tɛ saga ni waati bɛɛ lajɛlen na barakasi de bɛ taa ni ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna la hali maa minnu bɛ a ka diya ko olu bandi kumaba belebelew ye n'an b'a fɔ barakɛri professionnels Abu Safinɛ Jara tilekan dire yɛrɛ fɛ olu bɛ guwara k'a sɛbɛkɔrɔda maaninfinw ye k'o bololafɛnw k'o minɛ ka taa n'a ye nka n'a jara a bɛ se fila dimanche don n'o bɛnna décembre kalo tile 18 ma san 2000 ani san 22 nɛgɛ ɲɛ 5 o tɛmɛnen sanga 34 ye Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko nin kabako ko a kɛra yɔrɔ min na an k'a ma ko zone industrielle kɛrɛnkɛrɛnla mun ye usine mun bɛ yen n'an k'a ma ko Vivalet Abu o kɛrɛfɛla yɛrɛ la a ko i bɛna ye k'a fɔ Abu Safinɛ Jara mun ye militaire dɔ n'o bɛ armée terre cɛden dɔ ko fɔ siga t'a la ale de kɔni minɛna a minɛna maa jumɛn de fɛ n'o bɛ brigade anti-criminel maaw ko fɔ n'an k'u ma ko bagi wa Abu a minɛna k'a bolo yɛrɛ de kɔni k'o to bɔrɔ kɔnɔna la koyi siga t'a la u kɔni y'a soso sasa ka taa n'a ye 3e arrondissement o la a ko an ka jateminɛ k'a lajɛ ko in yɛrɛ ko a kɛra cogo di Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye telimani bolila dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko Gadiri Karambe Abu ale ye telimani bolila ye mun ye Bamakɔ yɛrɛ o kɔnɔna o la a b'a dayirimɛ kɔni k'o ɲini sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na telimani o la o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dimanche don nɛgɛ décembre kalo tile 18 mun ye fayiri seli waati n'o bɛ 5 du matin o kofɔ kɛrɛnkɛrɛnla yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko hippodrome Abu Safinɛ Jara mun ye Gadiri ye n'o bɛ telimani tigi n'o o b'o kofɔ karambe kɛ ko tɛ wa laadala ko la a ka client dɔ bɛ to k'a wele yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko night club Ibiza a ka o client kelen de y'a wele k'a fɔ ko mun ye Gadiri bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka n'a nɔfɛ night club Ibiza ale kɔni o yɔrɔ o la Abu Safinɛ Jara bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Gadiri ye n'o de bɛ tali kɛ telimani bolila in na a kɔni ye telimani ta k'i kunda mun ye night club Ibiza kan o sabu kɛ o ye laadala ko ye a bɛ taa client in ta a bɛ taa bila a bila yɔrɔ la Abu Safinɛ Jara waati mun na mun ye nin finangani ye n'o bɛ telimani bolila in ko fɔ Gadiri a kɔni a bɛ waati mun na mun ye night club o yɔrɔ la ko mun ye client dɔ kɔni o nani jɔ a ma o y'a yira k'a fɔ k'i tɛ ɲɛma k'an ta k'an bila mun ye zone industrielle o kɔnɔna o la wa n ta k'an bila Abu Safinɛ Jara u bɛɛ la a bɛɛ lajɛlen ka mun ye darasi 100 telimani bolila n'o bɛ Gadiri Karame ko fɔ ale ko siga t'a la ko an ka taa Abu Safinɛ Jara mun ye kamalen yɛlɛla k'i sigi mun ye Gadiri kɔfɛ
u y'u kunna mun ye zone industrielle o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye a ko Vivalais o fanfɛla o la waati mun na o sera Vivalais yɛrɛ da la gitɔrɔn ba in sanfɛla la ko client mun do o sigilen ba ale kɔ o ko k'i ka don carré kɔni o kɔnɔ o la Abu Safinɛ Jara o yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko telimani bolila n'o bɛ gadiri ko fɔ jatigɛ kɔni ko nana a dusukun na ko sabu k'abi a bɛ nin ka waatinin bɔ ko mun ye mototigi fila n'o bɛ jakaratigi fila ko fɔ a bɛɛ lajɛlen min ka moto la jakarta kelen wa maa fila k'o bɛ ka a boli Abu Safinɛ Jara olu kɛlen bɛ ka tugu ale kɔ a ko waati mun na ale kɔni ye carré fara ka don carré kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la kata banani ko o wulila jaja mun ye maa mun n'o sigilen bɛ ale kɔfɛ ale fana bɛ janfa o kɔni o kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mototigi fila in Abu Safinɛ Jara u ye guwara k'o sɛbɛkɔrɔ da ale ɲɛ k'ale ka moto kɔni ko o minɛ maa mun yɛrɛ sigilen bɛ ale kɔfɛ ale yɛrɛ ko kɔni ko o nɔgɔ y'u bolo n'o b'u ka complice o kofɔ Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko gadiri karame a ye kulekan ka bɔ Kayi a ko a ye taa ni moto ye n b'a ɲini aw fɛ a ka kɔni a kana n fa dɛ a ye taa ni moto ye n b'a ɲini aw fɛ a ye taa ni moto ye wa a k'an to yen n ka balo o yɔrɔnin bɛɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun bɛ yen n'o de bɛ tali kɛ armée militaire cɛden kan ale kɔni ye marifa bɔ k'o jɔ gadiri la nka Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gadiri kɔni o ye mun ye moto k'o di u hakili la k'a fɔ ko in banna u b'o wuli ka jɔ la waati min na k'u bɛ taa ni gadiri ka moto ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka brigade anticriminel maaw n'o bɛ bagi ko fɔ o y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ ka patrouille k'o boloda nin yɔrɔ kofɔlen in na siga t'a la ko mun ye bagi ye n'o bɛ brigade anticriminel ko fɔ gadiri ɲɛda olu kan Abu Safinɛ Jara jigisigi o nana gadiri dusukun na o hukumu kɔnɔna la mun ye brigade anticriminel maaw ye gadiri ɲininka ko a kɛra cogo di gadiri ko k'u ye n ka moto ko a minɛna wa siga t'a la u bɛ nin carré ninnu o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara mun ye brigade anticriminel maaw ye u ye carré k'a mɔmɔ k'a fɔ ko a ka di k'a mɔmɔ k'a fɔ ko a man di Abu Safinɛ Jara u nana tɛgɛ ta ka da mun ye maa kelen u kan dɔ fila kɔni ye o duuru don fiɲɛ na nka u nana tɛgɛ ta ka da maa kelen kan u nana ye k'a fɔ ko o maa kelen mun n'u ye tɛgɛ ta ka da o kan Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la jaja o ye finitigila ka ye an ko mun ma ko soldat de l'armée de terre Abu Safinɛ Jara o ye yen ka ye i bɛna ye k'a fɔ u ye tɛgɛ ta ka da o kan maa mun don a tɔgɔ de sa ko mun ye Jibril Tarawele tɛmɛ un soldat de deuxième classe Jibril Tarawele i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a bɛ baara kɛ armée militaire la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye ka Sunjata o kɔnɔna la Kati o mara o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la nin cɛ kɔfɔlen n'o bɛɛ Jibril Tarawele ko fɔ mun ye pistolet automatique n'an k'a ma ko PA fabrication artisanale Abu Safinɛ Jara o de yera a bolo ka taa fara mun ye chargeur kan wa siga t'a la mun ye carte professionnelle a ko ni nin fɛnɛngani yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ fɛnɛngani mun n'a bɛ tali kɛ armée militaire cɛden in na Jibril Tarawele Abu Safinɛ Jara ko a bangena mun ye 1999 wa a bɛ don min na comme bi san 23 ko o de don siga t'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko brigade anticriminel maaw kɔni ye tɛgɛ ta ka da ale kan u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka taa ale di 3e arrondissement maaw kɔni olu ma olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni k'o tɔ k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɔni de kibaruya duman ye a ko waati mun na k'an b'a la ko refondation waati mun na mun ye maa dɔw bɛ Abu Safinɛ Jara olu jɛlen bɛ u denw kɔ ka jɛ u musow kɔ ka jɛ u ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔ walasa jamana a bɛ se ka kisi cogo min na o waati kelen na i bɛna ye k'a fɔ ko o jɛrɛjɔkulu kelen na maa wɛrɛ bɔ olu la olu bɛ ka tiɲɛni k'o boloda mun ye Bamakɔ yɛrɛ o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara a ko nin tɛ kibaruya ɲuman ye an ka refondation ma kɛrɛnkɛrɛnla n'o bɛ tali kɛ an ka lakanabaaw ma ko nin tɛ kibaruya ɲuman ye Abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kɛwale kɔni ko a bɛ ka kɛ tan fɛɛrɛ ni dabali o ka sigi sen kan joona tali minnu n'o bɛ kɛ armée kunda Abu Safinɛ Jara a ko a ka sɛnsɛn kosɛbɛ k'a sɛnsɛn ni tɛmɛ ɲɛmisɛn yɛrɛ ye Abu Safinɛ Jara walasa mun ye ɲɛ o bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na o nɔ tɛ Abu Safinɛ Jara ko nin ye kamanagan ko ye dɛ un soldat de l'armée de terre siga t'a la k'o ka minɛ maaw ka telimani minɛ la kabako don dɛ kabako don adamaden dɔw yɛrɛ bɛ hali n'i ye alijinɛ dayɛlɛ k'u don a kɔnɔ u bɛ bɔ walayi sinon an bɛ don min na comme bi sɔrɔsiw bɛ condition ça va mais i bɛ ci yɛrɛ ayiwa dɔw n'u da kan ne tribunal militaire ye mun da kan a n'a ɲɛfɔ ale na tɔw la an ka taa birikɛriw b'a fɔ ne bɛ n bolo don i bolo don soir de Bamako ko di k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don Laya ko di ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sam ani Silma n y'a dɔn k'a fɔ o ye magistrats olu ka jɛrɛjɛkulu ye minnu ni u kun kan ka lajɛrɛ dɔ kɛ kunun sariyatigiw k'a dɔn k'a fɔ sariya a tigilamaw u ka lajɛrɛ min ni a bolo da kun bɛ ka kunun k'o kɔnɔ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ko lajɛrɛ in a bolo kara a bɔra dɔgɔkɔrɔ ayiwa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sariya a tigilamaw la n'o ye Sam ani Silma ye k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye k'a dɔn k'a fɔ magistrats ka syndicat ye o don minnu ni k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na hali a ma mɛn kosɛbɛ ninnu mun ye baara bilanjari k'a bolo da a kɛra k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tile 5 grève kosɛbɛ n'o ye tile 5 baara bila ye olu kun ye o bolo da a kɛra ten a bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ u ka baara bila in bɛ tali kɛ fɛn min kan waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoniw kɔni bɔra ka bin k'a ka jan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ âge de la retraite la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ o kɛra fɛn ye
min ni ka don k'a fɔ a gwɛlɛ a nana don magistrature kɔnɔ Cour suprême min bɛ tali kɛ i ka don k'a fɔ Cour suprême mɔɔw kɔnɔ i ka don k'a fɔ a gwɛlɛ a sɛbɛn nana i ka don k'a fɔ waati tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i ka don k'a fɔ CNT la Conseil national de la transition n'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye wulikajɔ u ye a boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ loi in bɛ se ka kɛ loi ye cogo min na a ka jan retraite a âge dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ magistrat jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Sam ani Silima ye a k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye Ngwara u ye a da sabula i k'a dɔn k'a fɔ taabolo don min n'i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ magistrature i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya k'a don a kɔnɔ n'i ye magistrature kalanko ta k'a lajɛ denmisɛn caman de bɛ yen minnu ni olu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ magistrature a hukumu kɔnɔna na n'a fɔra k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ âge de la retraite Cour suprême jɔ la ko dɔ bɛna fara o kan ko don nataw la a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ ni kunnajama kɛ a bɛna kɛ fɛn ye min ni a bɛ magistrature baara a b'a gɛlɛya o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ Silima ani Sama ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ u tun ye grève baara dɔ daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ baara in grève a taara sosoro k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CNT yɛrɛ a ɲɛma ale ka wulikajɔ i k'a dɔn k'a fɔ ale ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ Silima ani Sama grève in bɛ se ka bolo ka cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ o baara o kɛra kuma i k'a dɔn k'a fɔ grève in tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ syndicat jɛkulu filɛ in na ninnu kun ye lajɛrɛ dɔ boloda lajɛrɛ in ni a kun kan ka kɛ kunun nka mɛ waati min na komi bi lajɛrɛ a nana bolo kan a bolo kɛra kun minnu na de filɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ disponibilité de la salle n'o ye k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ kun kan ka kɛ lajɛrɛ kun kan ka kɛ so min kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o so i k'a dɔn k'a fɔ ko o kun tɛ sɔrɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko kun bɛ o kɔnɔ walima baara dɔw kun bɛ ka kɛ o kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ a tɛna se ka kɛ o yɔrɔ la n'o bɔra yen u ka fɔ la ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a maa dɔ la n'o ye magistrat dɔ ye o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ lajɛrɛ in bolo kara a ka bolo kara sabula i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in kun ka kɛ cour d'appel ale kɔnɔ yirala k'a fɔ lajɛrɛ in kun ka kɛ don min na o y'a sɔrɔ k'a fɔ audience n'o ye critiqueurs ye olu baara fana boloda kuma i k'a dɔn k'a fɔ ka o yɔrɔ kelen k'o makɔ ko ninnu de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ kununko lajɛrɛ in a nana bolo kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ syndicat fila in na n'o ye Sam ani Silima ye ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka lajɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min na o ye k'a dɔn k'a fɔ baarabilanjari min ni a kɛra waati in na grève min ni a nana bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ a bolo kɛra kun min na o ye k'a dɔn k'a fɔ u ka tɔnden tɔw ka olu kunnafoni a ka ja k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ don nataw la lajɛrɛ jumɛn fɛɛrɛ jumɛnw ni dabali jumɛnw bɛ se ka tigɛ tuguni a ka ja k'a dɔn k'a fɔ Sam ani Silima a baarakɛlaw bɛ se ka ye condition kɔnɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko lajɛrɛ in kun bɛna tali kɛ o fana kan ani o bɔra yen fana min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CNT ale ɲɛma la i k'a dɔn k'a fɔ min y'a to ninnu ka grève a bɔra ma i k'a dɔn k'a fɔ CNT mɔɔw k'u ye wulikajɔ sɛbɛ boloda a ka ja k'a dɔn k'a fɔ commission min ni o ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ magistrats ka ko ma i k'a dɔn k'a fɔ loi commission loi olu ye wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni Maliki Jaw ale ka wulikajɔ fana ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra sabula i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'i ye jamana in gɛlɛya ta k'a lajɛ gɛlɛya caman bɛ a kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɛn bɛ ka grève k'a boloda a ka ja fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ a ka sɔrɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ grèvekɛlaw bɛ se ka grève bolo kan cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ jamana in a ka kalan i k'a dɔn k'a fɔ o ye kalaya da ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko l'insécurité ni o ye lakanabaliya ye n'o bɛ jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛn bɛ ka jamana k'a sɛbɛ labɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ an minnu bɛ cɛmancɛ kɔnɔ yan a ka jan minnu ni olu bɛ sud kɔnɔ a ka jan ka se Bamakɔ n'a fɔra k'a fɔ ko grève wɛrɛw bɛ don maaw senkɔrɔ dɔw nataw la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sababu ye min ni a bɛ na ni gɛlɛya ye i ka dɔn k'a fɔ transition a kɔnɔna na o sababu la i ka dɔn k'a fɔ magistrat ɲɛmaw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ CNT a ɲɛmaw ma u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a lajɛ ka filen biri filen kɔnɔ walasa grève in bɛ se ka bolo ka cogo min na o grève min ni o bolo kɛra o ɲɛfɔliw de kun kan ka kɛ kununko i ka dɔn k'a fɔ ko o fana bolo kɛra k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ lajɛrew kun kan ka kɛ yɔrɔ mun na a ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ ninnu i ka dɔn k'a fɔ danganiya dɔw kun bɛ k'a to o de kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ lajɛrew u ma se ka sabati Asiri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don ko sababu kɛ magistrats fana y'a yira k'a fɔ k'u trahira de k'u trahira CNT fɛ de donc voilà parce que loi in ni loi in jateminɛ k'a lajɛ ko magistrats ka commande an ka nin banɛngɛ a bila yan cɛ an ka commande sinon kana n'a fɔ ko outrage voilà n'o tɛ u ka teliw fɛ dɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko bɛn kɔ mɔna kan mun kan jɛgɛ ma tila o kan de kan voilà donc an bɛ kɔni bɛ dugawu kɛ hali bi Ala kana nin basigi an ka jamana kɔnɔ Abu waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔsira an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen fo jamana kɔnɔ ka taa bila min ye jamana kɔkanna la Mamadu kun bɛ a ka ja kere kun sɔgɔliman na a mana kɛ sira o sira de an bɛ foli k'o ta k'o banɛngɛmɔ k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma nin waati na sa mun ye Bagagu ye BG an bɛ foli k'o lase a ma Surakabugu kɔnɔ a sɔgɔliman na ko a Gagu Abu Safinɛ Dra n'o y'a sɔrɔ kuma kuncɛ kuma min bɛ i b'o o sɛlɛ an ka sɔrɔ k'an kɔkan na e tɛ kɛra ka fɔ foli tanu an b'a ta nin waati na ka Ɲamuri Keyita k'ale sɛgɛrɛ